Tɛnɛ octobre kalo tile 27 san 2025, an minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta, ale bɔla ka Irisi ka maa dɔw bisimila Kuluba. A yirala k'a fɔ ni maa kofɔta ninnu olu yɛrɛ kɔni bilala ka na Irisi ale jamana ɲɛmɔgɔ fɛ Vladimir Poutine, n'u yɛrɛ kɔni nakunba yɛrɛ min ye sa, o de ye ka sanga ni an bɛ waati min kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la tajiko gɛlɛya min ni o bɛ an ka jamana kɔnɔna na, ka sanga ni bolodiɲɔgɔnma min bɛ an ka jamana ale ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ. A yirala k'a fɔ ni maa kofɔta ninnu yɛrɛ nalen don walasa u bɛ se ka dɛmɛ don an ka jamana ma cogoya min na. Kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ ni jɛkulu yɛrɛ kɔni ɲɛmaaya o yɛrɛ kɔni tun bɛ docteur Alexis Kolikov ale bolo. A yirala k'a fɔ a ka kuma yɛrɛ kɔni daminɛna, a bɔla ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma général d'armée Assimi Goïta. A y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bilalen don ka na u ka jamana ɲɛmɔgɔ o yɛrɛ de kɔni ka ci kɔnɔna na, ka sanga ni bolodiɲɔgɔnma min bɛ ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ, walasa u bɛ se ka na dɛmɛ don ka ɲɛsin an ka jamana ma tajiko ale kunkanko la. O y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna taji tɔni 160 000 fo ka taa se 200 000 ɲɔgɔn kɔ ma, ko o yɛrɛ de kɔni di an ka jamana ma, walasa an ka jamana ale bɛ se ka a yɛrɛ dɛmɛ n'o ye cogo min na, min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ gasoil la fo ka taa se fioul ale ni essence ma. Baara ninnu yɛrɛ kɔni kan ka kɛ u ni an ka sɔrɔ ale minisiri fɛ. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka station dɔ ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka faba kɔnɔna na, olu yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni bɛna boloda ka ɲɛsin bolimafɛnw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolimafɛn minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ambulance la fo ka taa se corbillard yɛrɛ kɔni ma, ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye sotaramaw ye fo ka taa se taxiw ma, ani telimaniw fo ka taa se moto sen sabaw yɛrɛ kɔni ma, walasa olu bɛ se ka jamana kɔnɔdenw lafiya cogoya min na. O hukumu de kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ station dama dama olu yɛrɛ kɔni bolodalen don, minnu yɛrɛ kɔni taji o yɛrɛ kɔni bɛna di ka ɲɛsin ni bolimafɛn kofɔta ninnu yɛrɛ kɔni ma. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye rive gauche ye, a yirala k'a fɔ station Yara Wali min bɛ Sebenikɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ, min yɛrɛ kɔni ni ale ɲɛsinnen don hôpital Mohamed VI ma, fo ka taa se Somayafu min ni ale bɛ Lafiyabugukaw olu fɛ yen nɔ, Woyowayanko ale rond point na, fo ka taa se corridor min ni ale bɛ Titibugu la, ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye Baraka pétrolier min ni ale bɛ Sanfil la. A yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni station yɛrɛ de kɔni ɲɛsinnen don bolimafɛnw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolimafɛn minnu ni olu bɛ maaw ta ka caya. Rive droite ale fɛ, a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Yara Wali min ni ale bɛ Musabugukaw olu fɛ yen troisième pont ale jigiyɔrɔ la, fo ka taa se Sotrakan ma ni ale yɛrɛ kɔni bɛ aéroport taga sira la, ani fɛn min yɛrɛ kɔni corridor min ni ale bɛ Dawudabugukaw olu fɛ yen nɔ, ani Baraka pétrolière min ni ale bɛ Garantibugu ale fɛ la. A yirala k'a fɔ ko nin station ninnu yɛrɛ de kɔni bolodalen don ka ɲɛsin bolimafɛn minnu bɛ maaw ta ka caya olu ma. Halisa an bɛ to tajiko ale gɛlɛya kunnafoniyaw kɔnɔna na. Ministre de l'Éducation nationale et de l'Enseignement supérieur et de la Recherche scientifique, ale bɔla ka communiqué bila kunu karidon octobre kalo tile 26 san 2025 kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye kalan ye, o yɛrɛ kɔni bɛna jɔ k'a sababuya kɛ tajiko ale yɛrɛ kɔni gɛlɛyaw ye. O y'a yira k'a fɔ kalan bɛna jɔ bi tɛnɛ octobre kalo tile 27 san 2025 kɔnɔna na, min yɛrɛ kɔni baaraw kan ka daminɛ ni Ala ye kari yira na octobre novembre kalo tile 9 san 2025 kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalan olu yɛrɛ kɔni bɛna daminɛ ni Ala ye tɛnɛ yira na novembre kalo tile 10 san 2025 kɔnɔna na, min yɛrɛ kɔni nɔba yɛrɛ kɔni ye tajiko ale gɛlɛya ye. A yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko convoi fila olu yɛrɛ kɔni b'a la ka u kun da an ka faba kan, minnu yɛrɛ kɔni tɔ man jan tuguni. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni convoi ninnu ye, ko u yɛrɛ kɔni gasoil fanga ka bon ko ka tɛmɛ u essence yɛrɛ kɔni kan, ka sababuya kɛ o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni convoi ninnu ko a yɛrɛ kɔni taju yɛrɛ kɔni bɛna ɲɛsin fɛn min ye EDM ye fo ka taa se an ka usine ma, ani fɛn min yɛrɛ kɔni transport en commun ye, ko olu yɛrɛ de kɔni bɛna caman sɔrɔ nin gasoil ninnu yɛrɛ kɔni na. Kunu karidon octobre kalo tile 26 san 2025 kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ fɛn min ye Kayi brigade maaw ye, olu bɔla ka u tigɛ da citerne dɔ kan, citerne min ni ale yɛrɛ kɔni tun b'a la ka taa taji feereyɔrɔ la, yɔrɔ min ni o ta a feereyɔrɔ ye. A yirala k'a fɔ taji litiri 45 000 o de kɔni tun bɛ nin citerne kofɔta yɛrɛ kɔni kɔnɔ, min yɛrɛ kɔni tun b'a la ka fɛ ka détournement o yɛrɛ kɔni kɛ. Nka ka sanga ni Kayi brigade maaw olu ka wuli ka jɔ, u yɛrɛ kɔni bɔla ka tigɛ da kɛ nin citerne kofɔta in kan. Ka Ka sanga ni an ka lakana tigilamaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye, a yirala k'a fɔ kɔlɔnjɛba fɔ ka taa se bafin yɛrɛ kɔni ma, an ka lakana tigilamaw ka sanfɛ wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la octobre kalo tile 24 san 2025 kɔnɔna na, fɛn min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye, ka sanga ni u ka baara ale dɔnniya cogoya ani u ka sanfɛminɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ɲininiw yɛrɛ kɔni kɛ, o kɛla sababu ye k'a to u bɔla ka dankari kɛ binkanni wale jɛkulu fila u yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la. O y'a yira k'a fɔ binkanni wale jɛkulu fɔlɔ yɛrɛ k'u yɛrɛ kɔni bɔla ka dankari kɛ binkanni wale tigilama 15 ɲɔgɔn kɔ la. Jɛkulu filanan fɛnɛ k'u yɛrɛ kɔni bɔla ka dankari kɛ o yɛrɛ kɔni ma 15 fɛnɛ ɲɔgɔn kɔ la, minnu yɛrɛ ni olu sɔrɔla k'a sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni tun bɛ ɲɔgɔn dalajɛ ale ni hakilina falenw na yirisun dɔ yɛrɛ kɔni jukɔrɔla la ɲɔnɔkaw olu fɛ yen nɔ. Fɛn min yɛrɛ kɔni binkanni wale tigilamaw ka bolimafɛn don o yɛrɛ kɔni dutugula pick-up fɛ, pick-up min ni o yɛrɛ kɔni kun lafalen don kosɛbɛ an ka kɛlɛkɛcɛw ale ni u ka minɛnw na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka matériel logistique ale ni a ɲɔgɔnna caman. An bɛ taa Mɔptikaw olu fɛnɛ fɛ yen nɔ octobre kalo tile 25 san 2025 kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ ka sanga ni an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni ka sɛgɛsɛgɛli ye, u yɛrɛ kɔni bɔla ka binkanni wale tigilama dɔ ye minnu yɛrɛ kɔni ni olu tun bɛ ka ba tigɛ Mɔpti ale marabolo kɔnɔna na, u yɛrɛ kɔni bɔla ka dankari fɛnɛ kɛ nin ma ko fɔta ninnu na. An bɛ Ala deli halisa Ala ka jamana in basigi. Kiri ale kunnafoniya kɔnɔna na, Musa Mara ni ale an ka premier ministre kɔrɔ ye, ni a minɛna an ka lakana tigilamaw fɛ a bɛ wagati damadɔ bɔ, ni a yɛrɛ kɔni minɛ kunba yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ka sanga ni kunnafoniya minnu ni olu yɛrɛ kɔni sɛbɛntiyalen tɛ, fo ka taa se fɛn min yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw ko olu la funtinɛ ani kumakan minnu ni olu yɛrɛ kɔni tɛ an ka fanga ɲɛ ani kumakan minnu ni olu yɛrɛ kɔni tɛ an ka ɲɛmaaw fɛlɛ, ni o de kɔni kɛla sababu ye k'a yira k'a fɔ ko u y'a minɛ. A yirala k'a fɔ bi tɛnɛ octobre kalo tile 27 san 2025 kɔnɔna na, ale ka délibéré yɛrɛ kɔni kan ka kɛ. An bɛ taa Bafulabekaw olu fɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tigana, k'a don mardi ani araba la octobre kalo tile 22 san 2025 su. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye sifinnaka dɔ u yɛrɛ kɔni taara bɔ ale su kɔni kan, ni a yɛrɛ kɔni kan kun sirilen don. Kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni sifinnaka ye, k'a yɛrɛ kɔni su bɛɛ kɛ ani a teriw kɔni tun don gɛrɛn na yanni a ka taa a ka surafana yɛrɛ kɔni dun, ko a yɛrɛ kɔni tagalen o la k'a ma segin tuguni. Dugu jɛlen k'u yɛrɛ kɔni taara bɔ nin ma ko fɔta a yɛrɛ kɔni su gulonnen kɔni kan, nka u y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni suturali yɛrɛ kɔni kɛla araba don, o don ko fɔta yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na Tiganakaw olu fɛ yen nɔ. An bɛ Ala deli badanɛma Ala ka a di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma, ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ. Kunnafoni kuncɛ la, an bɛ taa Côte d'Ivoire sibiri don octobre kalo tile 25 san 2025 kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ kalata ye, o yɛrɛ kɔni waleyala u ka jamana kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan, fɛn min yɛrɛ kɔni ye sondage fɔlɔ ye, ni ale yɛrɛ kɔni bɔra, a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ ye Alassane Dramane Ouattara ye, ale yɛrɛ de kɔni kɛlen don ka sebaaya kɔni sɔrɔ fɔlɔ. Nka fɛn min yɛrɛ kɔni ye résultat laban, o yɛrɛ kɔni kan ka bɔ bi tɛnɛ octobre kalo tile 27 san 2025 kɔnɔna na. Ni ne tun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na, an ka foli b'a lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan. Aw k'an bɛn sini ni Ala m'an ka jɔn joona.